أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد اللهم انفق روح بركة في كلامنا واجعل أفئدة كثير من الناس تهوي إليه أنا فولي بيا جباب بلا جلي أو بيرو فولينو mawfuna alsamaka foli assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu kuma nye alaidu tawe chomila kamina na kuma alakila kasana yele anaka shufeta kama kanu al-isra wal miraj wabi amna na kuma krengre nyama ni video folo ina alakila ka sana yele ani shufeta kama yala a evenement fla bekela shukile ni kono walma français bu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna o de ɲɛfɔ bita video in na nka sani an ka don o kɔnɔna la faamuya kɔrɔlen min ni o bɛ sufɛ tagama ni sana yɛrɛ la an bɛna an da don o dɔw la komi an y'a mɛn an karamɔgɔ dɔw da cogo min na walima riwaya dɔw la cogo min na o la o don dɔ la alakira sɔlɔlahu alayhi wa sallam tilalen kɔrɔ ko safo seli la a dalen tun bɛ alikaba kɛrɛfɛ jibrila nana ma ni buraku ye ko alakira ka yɛlɛ buraku sanfɛ alakira yɛlɛla buraku sanfɛ buraku ye alakira ta ka bɔ maka lɔgɔrɔma misiri la ka taa betil magdisi la palestine ye alakira ye kilaw bɛɛ kun bɛ ɲɔgɔnya ye a selila n'u ye o kɔfɛ alakira yɛlɛla san kulu la fo ka taa se san fara 7 ma wa ni kilaw ye ɲɔgɔn ye o san fara in kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛ surunyala ala la o kɔfɛ a segila ka na palestine kelen in na ka segi ka na fajiri seli kunbɛn maka o maka ni palestine o waati kama kalo kelen tagama de tun nin de ye faamuya kɔrɔlenw ye an bɛna na kuma nin kan inshallahu taala nka bi ta kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ min na o de ye yalaw sufɛ tagama ani sana yɛlɛ o kɛla waati kelen wa o kɛla su kelen wa n b'a fɔ la i bɛ taa sɔrɔ ni kunnafoni in bɛna bara e la puisque an tulo delila min na o de ye k'a fɔ a bɛɛ kɛla su kelen de nka an b'a fɔ an bɛ tila ka segin a kan ni événement fila in ma kɛ waati kelen u cɛ yɛrɛ ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ an dalilu fɔlɔ ye jumɛn ye o de ye alakira sɔlɔlahu alayhi wa sallam a ka sufɛ tagama o kɛla k'a to maa min ka so n'o ye umu hani ye ali bun abi tɔlibi o balimamuso alakira tun b'o de ka so alakira tun bɛ si o de ka so munna puisque i b'a dɔn k'a fɔ nabiɲumanya san 7 o kɔrɔ de ye alakira ka wele dalen kɔrɔ kɔfɛ k'a ye kila ye o san 7 maka kafiru o ye embargo sigi silamɛw kan feeretekɛw ma silamɛw ma ka embargo sigi o kan u tɔɔrɔla embargo in kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ san 3 nabiɲumanya san 10 de embargo in wulila ka bɔ silamɛw kan u tun tɛ dumuni ɲɛnama sɔrɔ k'a kɛ o kɔfɛ de alakira furumuso ɲuman ye n'o ye an ba Kadijata ye ale fatula Abi Tɔlibi fana n'o ye Ali fa ye ale fana fatula alakira tun bɛ si Umu Hani de ka so fɛn in n'o ye sufɛ tagama in ye o kɛla ka alakira sɔrɔ Umu Hani de ka so ani alakira y'a fɔ mɔgɔ fɔlɔ min ye o ye Umu Hani de ye a y'a fɔ Umu Hani ye Umu Hani yɛrɛ b'a lakali ko ale ko alakira ma k'i kana ɲinɛ fɔ mɔgɔ yɛrɛ ko n'o tɛ k'o t'i da i la alakira ko walahi m'a ɲɛfɔ wa n'an ye Umu Hani yɛrɛ ka riwaya ta mɔgɔ bɛ Umu Hani ka lakalilan in o ta k'a lakali i b'a ye k'a fɔ Umu Hani bɛ min ɲɛfɔ an ye o de ye alakira ye min fɔ ale ye a bɔra maka ka taa betil magdisi la a selila ni nabiɲuman a segila tuguni ka na fajiri seli kunbɛn mɛ i tɛ sana yɛlɛ kuma si ye Umu Hani ka kumakan kɔnɔ o de b'a yira an na
ko sanayɛlɛ ani sufɛ tagama kelen tɛ. O ye dalilu fɔlɔ ye. Dalilu filanan an ka lajɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ sura dɔ bɛ yen o bɛ kuma sufɛ tagama de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ma, nka o sura in kɔnɔ Ala subahanahu wa taala tɛ kuma sanayɛlɛ kan fiyewu ye. O sura ye jumɛn ye? O ye suratul Isra. Suratul Isra de kɔnɔna la an bɛ sufɛ tagama kuma mɛn yen, komi Ala b'a fɔ cogo min na subhana allazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu. Saniya bɛ masa ye min ye a ka jɔnni la sufɛ tagama ka bɔ lɔhɔrɔma misiri la ka taa yɔrɔjan misiri la, o min n'an ye a kɛrɛfɛlaw baraka. Yan i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ ko k'a sufɛ tagama ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la, nka i tɛ sanayɛlɛ kuma foyi de mɛn yen o suratul Isra in kɔnɔ n'o ye chapitre 17 ye. Ɔ sisan sura wɛrɛ bɛ yen ni o ye suratul Najmi ye. Suratul Najmi de kɔnɔna la an bɛ taa ye ko minnu kɛra sanayɛlɛ la o bɛ ɲɛfɔ o sura in kɔnɔna la n'o ye chapitre 53 chapitre 53. O de kɔnɔna la i bɛ taa ye k'a fɔ sanayɛlɛ kumaw de bɛ fɔ ye, nka i tɛ sufɛ tagama kuma foyi de mɛn yen fana. I b'a ye k'a fɔ Ala yɛrɛ ye fɛn fila in bɔ ɲɔgɔn na. O de kosɔn i b'a ye suratul Najmi in kɔnɔna la Ala subahanahu wa taala b'a fɔ di wa ma yantiku anil hawa, ko Ala kila tɛ a ni dungɔ fɔ, in huwa illa wahyun yuha, fo wahyu de bɛ k'a kan, wahyu min bɛ k'a kan a b'o de fɔ dɛ. Allamahu shadidul quwa, masa setigi masa fangatigi de ye a la dɔnniya. Zumiratin fastawa, masa min ni kodɔn masa de don a y'a dalakanya a ka se kan. Wa huwa bil ufuqil a'la, o y'a sɔrɔ a bɛ horizon na bɔgɔden la min kɔrɔtalen don. Nin bɛɛ lajɛlen sanayɛlɛ kumaw de bɛ ka na dɔɔni ten. Summa dana fatadalla, o kɔfɛ a y'a suli, Alakira yɛrɛ fana y'a suli. Fakana qaba qawsayni aw adna, Alakira ni Ala surunyala ɲɔgɔn na i n'a fɔ flèche n'a kala. Fa awha ila abdihi ma awha, a ye wahyu kɛ a ka jɔnni kan min wahyu kan ka k'a kan. Ma kazabal fuadu ma ra'a, ko dusukun ma nkalon tigɛ dɛ, a ye fɛn min ye dɛ. Afatumarunahu ala ma yara, yala aw b'a sɔsɔ a ye fɛn min ye wa? Walakad ra'ahu nazlatan ukra, a ye nin ɲɔgɔnna ye ka kɔrɔ inda sidratil muntaha, sidratul muntaha la n'o ye tɔmɔnɔnsuba in ye dɛ. Indaha jannatul ma'wa, i ka dɔn k'a fɔ ko arijinɛ in de bɛ yen. Donc i ka dɔn k'a fɔ fɛn minnu kɛra sanayɛlɛ la o bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɛfɔ suratul Najmi de kɔnɔ. Donc Ala subahanahu wa taala ye événement fila in fara ka bɔ ɲɔgɔn na. N ye fɛn min kalan sisan an bɛna nin bɛɛ kɔrɔ walawala video nataw la, mais n bɛ ka dalilu de yira k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Donc Ala yɛrɛ ye nin événement fila in fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Donc sisan i bɛna n'a faamu sisan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔnna min ye i bɛn'o dɔn n ka daliluw ditɔ la. Donc yan suratul Isra sufɛ tagama ɲɛfɔlaw de kɔnɔ Ala fɛ. Suratul Najmi sanayɛlɛ kofɔlaw de kɔnɔ Ala fɛ. N bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ soutenu bɛ ni Bukhari ka kumakanw ye ani histoire kitabu. Donc suratul Najmi min ni sanayɛlɛ kumaw b'o kɔnɔ, o suratul Najmi yɛrɛ jigila waati jumɛn historiquement an ka o lajɛ kɛ. An ka taa histoire kitabu kɔnɔ i n'a fɔ Khasa'isul Kubra, olu bɛ mun de ɲɛfɔ an ye suratul Najmi jigicogo la. I b'a dɔn suratul Najmi jigila Nabimaw wele dalen kɔrɔ kɔfɛ san 5 walima ka kɔn o ɲɛ yɛrɛ dɔɔni. Mais n'i y'a ye an ko san 5 événement dɔ de kɛra. I b'a dɔn k'a fɔ Maka kafiriw ye silamɛw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ. Alakira ye a ɲini silamɛ dɔw fɛ k'u ka taa Abisini n'o ye Éthiopie u ka hijira kɛ ka taa yen, u ka immigré parce que u tɔɲɔnnen don, u ka boli n'u ka diinɛ ye. Donc o silamɛ ninnu u bolila n'u ka diinɛ ye ka taa Abisini. Maka kafiriw ye mɔgɔw dɔw délégation dɔw bila ka taa
Éthiopie masacɛ fɛ yen n'o ye Najasi ye ko minnu bolila ka bɔ Maka ko k'u d'u ma u ka segin n'u ye Najasi ma sɔn o kafiriw ye fɛɛrɛ dɔw de kɛ sisan minnu bolila sisan u ka se ka na cogo min na olu b'u minɛ don dɔ de la alakira sɔrɔla alaihi wasalam ka to kafiri jamakulu cɛma don dɔ la a ye sura in kalan n'o ye suratu najimi ye sanayɛlɛ kumaw bɛ min kɔnɔ dɛ alakira y'a kalan fo ka taa fɔ i yɛrɛ b'a dɔn sura in laban na sujudu kofɔlen bɛ yen waati min na o sela yen dɔrɔn alakira ye sujudu bɛ Maka kafiriw bɛɛ lajɛlen ye sujudu bɛ alakira nɔfɛ donc rumeur cɛrila sisan k'a fɔ ko non ko Maka kafiriw bɛɛ silamayara nka an bɛ min faamu u y'a dabɔ a kama dɛ walasa minnu taara hijira la dɛ immigré u k'a mɛn k'a fɔ k'olu bɛɛ silamayara n'u seginna ka na u b'u minɛ cogo min na o fɛɛrɛ de don nka an ka kuma tɛ yen nin événement in kɛra yɔrɔ waati min na o ye Nabima wele dalen kɔrɔ kɔ san 5 a ye kisa kitabuw lajɛ Maka kafiriw ka sujudu bɛ yen alakira ka kuranna kalan na o kɛra Nabima wele dalen kɔrɔ kɔ san 5 donc kuranaya in kalan na ye kɔrɔ de ye sanayɛlɛ kɛra yɛrɛ o y'a sɔrɔ Nabima wele dalen kɔrɔ ma san 5 bɔ sanayɛlɛ kɛra ka kɔn o ɲɛ n'an yɛrɛ y'a jateminɛ ka ɲɛ nka sufɛ tagama kɛra Nabima wele dalen kɔrɔ kɔ san 11 walima san 12 san 11 kɔnɔna la ka don san 12 kɔnɔna la i b'o sɔrɔ sira kitabu caman yɛrɛ de kɔnɔna la ka sɔrɔ Isuf Kubra n'a ɲɔgɔnna ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ nin fɔ n'i ma o faamuya événement fila in a bɔlen ɲɔgɔn na ça veut dire que tariku yɛrɛ la u tɛ kelen ye yɛrɛ san 7 walima san 6 de bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ komi n y'a ɲɛf'i ɲɛna cogo min na nka halisa an bɛ taa walasa a ka se ka faamu minnu ko alakira sɔrɔla alaihi wasalam ko a ye sufɛ tagama kɛ o kɔfɛ ka taa sankolo la olu yɛrɛ ko alakira ye safu de seli fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa sufɛ tagama in na ka sɔrɔ ka taa sanfɛ o tɛ o mɔgɔ kelenw de b'a fɔ an ye ko seli farida 5 dila alakira ma sanayɛlɛ de la an bɛ olu de ɲininka sisan alakira ye safu min seli ka sɔrɔ ka taa sanayɛlɛ in na o dila ma waati jumɛn ɲininkali kelen ko alakira selila ni nabiɲumanw ye o tun ye seli jumɛn de nka tigitigi seli dila alakira ma sanayɛlɛ de la o sanayɛlɛ in de kɔnna sufɛ tagama ɲɛ sanayɛlɛ kɔnna sufɛ tagama ɲɛ o de kosɔn aw yɛrɛ b'a fɔ ko alakira ye safu seli ka sɔrɔ ka voyage in kɛ nin ye dalilu dɔ ye o kɔfɛ sisan ko alakira sɔrɔla alaihi wasalam a ka sanayɛlɛ la n'a sera san fara fɔlɔ la a ye kila min ye a ma se k'o dɔn filanan a ye kila min ye a ma se k'o dɔn munna a ma se ka kila ninnu dɔn o y'a sɔrɔ aw yɛrɛ dun ko a selila ni kila in ye o su kelen in na heure damadɔ dɔrɔn o ye ɲɔgɔn bɛn sankolo la alakira filila o ma c'est dangereux a bɛ kɛ i n'a fɔ an ka kila il a la mémoire courte i n'a fɔ a hakili man di nawuzubila o kila tɛ nka munna alakira ma se ka kila ninnu dɔn sankolo la puisque o tun y'a siɲɛ fɔlɔ de ye k'u ye a tun ma deli k'u ye puisque sanayɛlɛ de ye fɔlɔ ye nka n'i y'a lajɛ sufɛ tagama la a selila ni kila ninnu ye i tɛn'o mɛn yɔrɔ si k'a fɔ k'a ye ɲininkali kɛ ko nin ye jɔn ye nin ye jɔn ye donc ni dalilu ninnu caman de b'a yira an na k'a fɔ sanayɛlɛ ani sufɛ tagama fɛn kelenw tɛ u ma kɛ wagati kelen yɛrɛ la fiyewu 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 komi o dɔnna ka ban k'a yira k'a fɔ sanayɛlɛ ni sufɛ tagama ma kɛ waati kelen siga t'a la dɛ sanayɛlɛ de kɔnna sufɛ tagama ɲɛ donc seli dila alakira ma sanayɛlɛ de la o de kosɔn aw yɛrɛ ko a ye safo seli fɔlɔ ka sɔrɔ ka a ka sufɛ tagama daminɛ donc nin tun ye bita ye k'a yira dɔrɔn sufɛ tagama ani sanayɛlɛ fɛn kelenw tɛ u ma kɛ waati kelen san 6 walima san 7 san 6 walima san 7 ɲɔgɔnna bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ siga t'o la donc ala k'an bɛn sababa ma ni ala sɔnna video nata an bɛna na kuma sisan yala sanayɛlɛ in
ani sufɛ tagama in a kɛra cogo di de fiziki de don wa a kɛra farikololafan yɛrɛ kan kɛnɛkan jalaki de kan walima ruhaniya de spirituel de don wa an bɛna kuma o de kan video nata la ala ka o bila ne ni aw si kɔnɔ wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu